ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تهملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وهاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا باسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا باسنا سنة الله التي خلت من في عباده وخسر هنالك الكافرون. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمن باو إن شاء الله تعالى قرآن ذكر يوم بايل من بمنغالا كورا كورنا سورا نافهم وتفسير إن شاء الله قرآن السلام بناننا على آية يورو ni duruna amina andamine nanga tanya fa ami lakra sallallahu alaihi wasallam alina ka sahabaw wasangani tonni yani ni bugalni falimmi ngo dina no fa na ala kalibauta usra shitama bulu luko gwenga bondugula ni nyeni be mo bay wajanga fo allahumma salli ala nema sallim an baraka ya ala karana ka sahaban nunga naka muhammad ye kunguleni jomono ka sabo kara sena bulo bu tas belun seba tasro wa ala lisina tabawhum an ma minu yu seda sabo sena nona minu ye ala kara sena bulo ke asena bulo ka barake ana daga baraka nga jimana ngono no ye dinen naniye ko chorba folo min ye dine bigde folo da yamman barka amo nyina ala fa ko jidi uye me kabru kono ana klengele minu manjela ko e fogo e lugar nashiju kon tagmi farmo anu ka ko jiru wadi ato dine seraga sabatanga dugun ngono ba be ko ye bol ko e nyako e mo buru fiaga ko dunu foga pambe ko yoy imi se ba don ma koro ba do che ba do muso ba do na ma nga bora afo che folu nga bora imi se anu muso be buli ga do sono imma nga inde ko ndo me jomana nunga ga muhammad sallallahu alaihi wasallam aleka selweleka an sulkortaka umma ngai kunana tani como fol fokai como buru fiakai como dongil dakai mangadarani manganye Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala falah nimma ngai ne tarani como buru fiakai nimma ngai ne tarani como dunu fokai nimma ngai ne tarani como dongli manga markara katme manganga onga minu yo baraka mega ko dikofo odi anga choroba nunye onu chiana ka ko hijuru onu chiana ka nashijiu
ani ce anaka mutangu faru ya sura on dai an wala ka sura ita sama fa ka ba amena buguri sumane mo e ko e foko e mana no man voye angara fitrin wale o yango dina imbarala ame qur'ana mi ngala ka nyefo ayango la hanni bi famiya be awna mi no kundala nga drogato ani yera de alamo ani dafara kula aw yo mi nyira no dato ala ya deme awn ne seme ko jira folo no amma saka hagani mi nge na bana ngo do jena na fango fe tago de foko nemme kan bo ani tafsir ke ba fe fembe waldi kulo ko kabi ni awka wala jiru nashiju kunde da kuma na kibi tetru du kulo nunga ya roti dabal jugu ngane jugu ya mati ba dabla de kuma ala ko angana pas sababu kuna kama le segera ala ala majanu wal mashkurin nasa lam yashkurillah mama imam mo foku bargada ala ko ali ka bargada dal tisale ramoyre adaka ali sabu ga febela yando al imam al mahdi alayhi salam ala kray chemu go ka bin dina sangorata kan no wala o mi nanan dina yere pada ko kuna de ya min no damela na kunde yere ku ma korom nunu nananaye han ya rabbi ame imam mahdi ga noro kono ko kuna fani jemo no mi ndame sere ma nyedala ko boy o echien yobo ka fe nyere beiwa anana chodi yeru ne ablay aha anyo ko do fani mo ahmad yaw amma panga kurti chugo robam nanan dine amulu ko fe ya fabil to roina de wala hayyu alade masay mi nyana ma dibay la ilaha fawrati armade kanga ite da mi buen kan ko mo illa huwa wana kara ale ala nyire alle nyana ma febe kan nyana ma dibay to febe jobado wadu huwa ayo de wele mukhlisina lahu dina akon na jale kana fo bi dogala febe ya tay alhamdulillah tanu ngala tay dere rabbil alamin dambo mbe dabama na ko alhamdulillah chelo tanu ala tay atade do tanu ber ya tay magudu nyuma be ya tay nyata la itlo tala tala ma aba kama utu kanuma nu amo yido chodi amo ye chodi ako rabbil alamin e ga dambe un laje bani e dambe un laje imma la hala mi zoron dambe mina kaba ko mi zoron dambe mina timi mi zoron dambe mina tuga mi zoron dambe mina mi zoron dambe mina kwali mi zoron dambe mina daguna kila dambe berje le gal hala ya kwali de beta dimo dambe shima yerda kele la hala mila itata akal fale di la alafa kana sa adama ni mo robo chula pani fen fen dai sa inya juramina itlo mi me ibisika magamina apena kala hala krengerele do kunga ala de ya beta damo ni madambe on laje tise ko yide kada ganye terena opo mo sadafale ul afo inni nuhitu ni muhammadu ikado man yana ikmena mo ana abudal lazina tad'una ko fami ni aw bega ko bato min dun la min ala tegelni ko muhammadu ko ngana o kede min ma tangala tegelni tay tetroye wala ma ki kulungolo ye ki bulu flade ko kanu ke lamma jana al bayinatu wala lu nan ngoro ko ne muhammadu mo ala kula ayde opma turba nyami min ni ngolla kasro mo ko ni wawni ba juru ni ba jawni ba fi mo la
no do bato e ko ngana o keble de ay ngana taw fafe morawla digatola ga wala nane ko mo ala fe ko ngana taw fafe ble de o merto anu muslima nyamurana mina o de flane sa ko nga nyere bedi rabbil alamin anda bo mele jele daba mu o ko dan ve taw mini adamandini tegelenye umma ke chula mi me sama mi me dugumo mi imado jalando nindando tambela do dugumana do tenanu do ugondika do pangamana do amma ke chugo ni masayo beda onye an kam zago do bela o nere kanga munga masanye seni redite ala ya beda ngamo wanza ko ba bela kenan ofma kuni muhammadu ya rayya murasa an muslima nganyere bedi li rabbil alamin da bo no o wonene awyeru on nyamara lu miye o de foka flani ana fo bi tonindo ala ko ko emundo ko imam hadi alayhi salam alayhi ajra o mimma razaqnahum yunfiqun o mimma suratul baqara daminana akoni aya chendo unu mega ko foya akoni dadangale unyede ko ala dona yiraw lubi nyigina mimma razaqnahum yunfiqun mimma mama dugo ako yala ibado di ka toto chugodi ado yitaywa abe tura koro akama sayyidina abubakar do me ala kra wele daga fo aywa dama mago be de benade ako sahaba be girna ka taso mimma kay bulu betari tatana sayyidina abubakar nana natay chayana doga ala kra ko ko abubakar ko inana nimbe ako ko koni do to so de ako ya rasulullah ako nana na be ako ma yemundo so mo bulu ko nyala na kakra tu bulu o mama di ko yae ako laki kaw kaddo di ka toto ay lugu bedide ni zede sedna umar ko ko na chain na blewa ada gale fanan nan akra nyin ga bakra todi inna bulu bay nana ni wa sedna umar ko ya rasulullah ko nyat la flay nyat la flay pashi electro de me akoro ay ko me abbe benan ala kra ko pa fra nyonya nay umar ko ako chow igeti gari sorol la sare abubakar mo koni ni ala ka dimo ye chow mo ay mim lay ñew biñe arma de chechen la ina o beka joro kan kani i beni di alamo ambe ire sarakale alamo o saka nemo barka daire te turli obo misala de jira arma de te turli e alam beni sarakale flimo hanno tsegi ga nyumo barka da nga mbe ini wasadula ako yara upmanaw ibbe kadi ala moy ne ko ibi kabo ko yawla wallazi alladhi masay khalaqakum ay awda min turabin abo bogola ma bi daba tara toro Allahu akbar tuma min tufatin ko yalla halaya ki kado ka fo iboro lakana man yalla halala dal ko fo no bora bora upmana ya to ga bi ambobo man yula ثم من علقة أسرقنا بالكرولا سيسا من يأخذنا بالكرولا ثم يخرجكم طفلا
kabo jul kura kana ukurla ka bo bura kana pasani kolo bola dakro be fara fe ya ko mana ambe sroka ne alabindo la kana awlabo tiflan adenama ثم لتبلغوا أبتو دينا كبولا أبنا سي أشدكم أكملين جويرولا أتشي جويرولا أمسو جويرولا ثم لتكونوا شيوخا ونسرا أو تشجويرولا مأمسو جويرولا سا كوب منا بسكي بسرعة دمنا كورا ده كابت لكنا كي تشغرباوي ولا ما كروي ربا ولا ما تشغربا بريك كان يعني بانغا ani ser mi ngume nyana me yakono tanka fara nyonga umar to ila blede wa minkum man yutawaffa akuddo yorubey ya bo soro jona dre min qablu kani to bi fatu yani gase makro bayamo wal tablughu ajalan musamman ngaw mi nyoye ikado ka fo nguso au kasi wati bi ni o ko fole do ne rafe ma shi kon to wati je wati mi disa na fo mo sambiu o dabara ko mi gama wala allakum taqiluna nguso o sahaka o kono yetaw ni fotaw ani metaw o kanga to ikata shide kanga hadli soro afo jente suyi o yande to yoroy ini min yedim sen ke nyobe ana dim sen ba ana duma ko baya kono ibay era miene e de nyon i flow o bete me nakito ko jenguna ya idogo o ebno sambi mi nge jen kono no alako wala allakum taqiluna singa abbe shura ka dungele ka bete mo muso to ka tali o ka ke aw minun dura ba hagli dawmo bobo ku ye nyu angoro e nga no kera o ma ke do mi no tlifla borala paraw yembitla kan ne ka kubra wallazi alade masay yuhyi alle min yana mayake o yumitu wala de bisa yake de taw nyana ma be ala bulu kono fe nyefeta tangorota toro dawla be ala noy mi no fana ta kelenye abe ala bulu no bina fo saya no bina fo kofetu abe ala tay fa idha qada amran upmana najra fami ngasa fa inma upmana adaye yaqulu akafo lahu ufaymu kun ke fa yakunu ma ufay otisika to kebelede amse aga wala kun ke wala dakuriyan ala ka dakuriyan febbe borola ga teliya ni telebaliya o talela de ale ba flabeta nana ko komi ngake to tsika to kebali anna ye ko beke kwa kana ke sabu fe faranyo ko ba ala bo be faranyo ga kun de ma fowa tsika to kebali gamma minge ma ka fon ko kun fa yakun ko kore ko ke akera la ale te ko telnyede mi worani amerom no to ko amsega tarafata ayni nyakum ni nyejele o mi ni e kala ni o de kun fa yakun na kala
na ko no fem mo kella ani sangolon du ko itura kunga wala mo be ko atege la o bike kadaka dinga chugoto la afa karawtaw la o tali onga chama mi kunu fa kunu ko de kella o de tarafata ayni nya ko min nyele alam tara yala majalika illa allazina yujadiluna fi ayati llahi mawla ma minunu bisolike alaka dakuru nyawla alaka kabakula alaka ayawla anna yusrafuna o bifil gata fajmebe allazina kadzabu bil kitabi minunu bi alaka kafew kalondigiya wa ma arsalna bihi rusulana ananga tidun jini mini fasofa yalamuna atana meswanu binaye oh kitabu nyume ngalondigiya alaka dakuriya alako ma arsalna bihi rusulana ananga tidun chini miye ala muhammad sallallahu alaihi wasallam katula chidenu ayat dakuran min vo muhammad ye ni o yale alaka layni o qur'anu ye o ini ka doni ani ka famia ani ka kusege no kon tara bosa ka fo kibi rane ayat do soso wala ma alaka ka kewale do soso donga fo mana wa tana be ni ka sikro de kul minu be ni ka alaka sallallahu alaihi wasallam aka nyinama kono kewale minu no yerala tanganya alabatu lahalayaw no ba fo ka famia kura ko wode la alakra ka kewale nona alakra ka kewale mi no yerala ma million fe ba kele ko kono ko na sebi ka famia ba fe ka do ke lié olura mi famu kurana na ko ode kan ame sungolo mina o kuranu ma fo ma shie ngolo tlefe ikana sum suma ko te kurana kono ambe manu to kon keme hina to ko eresa mi ma ka nyinga ya do aka bunya ba ka nga ere ka ba ko yamen ngelela ya ko ala de ko kurana de koti ame kurana yoro jume akana sam so mo ngolo fe obe ya tlefe ngolo tlefe obe wa kaga mo akun ayamingo alma Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fabashiruhunna ko ala ko wala ya do o kuma ka yira tonyo o kuma na bakasa am so mo shufe daga sebali o mo ali shufe o kunyo o de ke ayira tonyo nai kuma wala ko la kuma ko akana su mo tlefe wa abuya be cheyoronga iba do la chesna ga tigalate abta hadisa do ko hadisa tu yoro mo fowa auzu billahi fala la kare ko tlefe ka pisa mo somo hadisa mo fo kuma kurana mo fo ki mashi kana samu somo tlefe sunde koray de kuma sun koray de sa ala ko ni malla jarabi ni dahla jugu bawde
do ba fo i kongo bila i ka taa dumuni kɛ wala ni minɔgɔ fɛn min su yɛrɛ kɔrɔ ye k'i kɛ i yɛrɛ diminɔgɔ k'i yɛrɛ kɔngɔ ala kama yani ka taa se benni ma a tɔgɔ de a dabɔra e yɛrɛ min kama ko no o yi kɔngɔ b'i la kuma i ka taa ji min minɔgɔ b'i la i ka taa ji min ko ka da ka ala ko ale tɛ gɛlɛya ɲɛsin adamaden ma yuridu bikumul yusra wallahu yuridu bikumul usra ko ala ta gɛlɛya las'a ma n'a y'a sɔrɔ minɔgɔ min minɛ i bɛ sin ka timi walama i bɛ dumuni kɛ sun bɛ yen de ala min ye nɔgɔya tigi ye a ko taama kɔnɔna lahala bɛɛ bɛ se k'i sɔrɔ o tuma na kana fɔ i bɛ so k'i to taama na banabaatɔ dimi b'i kan n'a fɔra i ka kɔngɔ laminɛ ka da o kan walama ka minɔgɔ laminɛ o kama ala ko bana fana b'i la kana fɔ i bɛ so kana ka a dabɔra kun yɛrɛ min kan n'o ye ka a dɔn ji min dumuni kɛ ka kɔrɔ i b'o kɛ cogo min i bɛ se k'o de nka ala ko nin kalo kelen kɔnɔ la i ɲi m'o la fo ka taa se tile benni ma o kun in yɛrɛ dɛ ko ni kɔngɔ b'i la i bɛ se k'i den ka dumuni kɛ wala bɛ ka se ka den ka dumuni min ama sun yɛrɛ bɛ minɛ bilen sunko ma bɔ ni karamɔgɔ yɔrɔ bɛ y'a kan wala na di dɔ bɛ t'i jɔ ko ale a tɔgɔ de hali ka se muso sunkalo tile fɛ fana ala ma fɔ maa si kana se muso ma sunkalo maliko tɔ kɛ tɛ kɔnɔgɔn ye maa dama nakura sigaw bɛ ka bɔ yan ka kɔrɔ n'a fɔra mali la kalo ye la kondowari sun burukina bɛɛ tun b'a la de ka d'a kan silamɛya dɔnnibaa ala ye siran ye baw bɛ yan a dɔnbaa baw bɛ yan nka bi ni lahalaya kunda minnu bɛ ka kɛ mali kɔnɔ k'o cɛri diɲɛ ɲɛfɛ u ma danga foyi la bilen koyi wa b'u jo fɛ yɛrɛ ka d'a kan kɛtaw ni fɔtaw a ye adamadenw kɔnɔ gan ka wara o kuma sisan ala kɛra kɛ kɛwale e y'o nkalon tigɛ o ma arsalna bihi rusulana cidenw jira ni min ye e y'o nkalon tigɛ kɛ i yɛrɛ ka faamuya ta fasow fɛ ya'lamuna ala ko kuma na i bɛna ye a bɛna dɔn izil aglalu fi anaqihim waati bi ni ngolongomata o bɛna don a kan la kiyama don wasalasilu ani jɔlɔkɔw yusahabuna a bɛ sama n'o ye o bɛ sama n'o ye fil hamimi subhanallah an bɛ tasuma na kɔni thumma o kɔfɛ fi nari yusjaruna o sɔrɔ ka fili tasuma na ye kokura ثم قيل لهم أبي فويسا أينما كنتم تشركون أكرتودي أو كني منونغ على سانغانياني على كنغانياني على توي وبمي من دون الله كوني قالوا ضلوا عنا وكا فكادو كفو كنا نبدا ولم نكن ندعو من قبل شيئا كرمي an bɛ ka fɛn fɛn da ka man doro ka bɛɛ kun ye fu ye an da ka foyi batu an da ka foyi wele adamaden i ka faamuya kolo ani hakili kolo o miiriya kolo ni e b'o ta ka i jagi da o ka kiraw ka nɔ bila e ye min da k'i toro ka kiraw ka nɔ bila k'ala ka kuma bila a dɔn k'a fɔ wa i y'olu kɛ ala kumakan de ye dɛ wa i ye ka faamuya in kɛ ala nana bila de ye dɛ
ode to chile no blali fe iga o kafano yada de nyaga nyerla ei toro diga ka ala toy on bi ka nyaga nyerla anu don mi do na tunni de ube mini bi o komo kadda kuriyan yata adda qur'anu ere dakuriya sumana ana lakra sallallahu alaihi wasallam o kakka wala minni ayo ka kabamo ibaye tay misinga ke nogoni tlongeiti ku yoruba do o kamo bal lam nakun nadu min qablu shay'a hunda ka foy wele foy kazalika yudillahu alkafirina ben tugena allah subhanahu wa ta'ala bi kafiru fili bayra buyane danyere la wala bato mo bita fili dinga kono zalikum bima kuntum tamrahuna wa nimi ne sa kadaka au kira parfone bawye fil ardi du kologa bi ghairi alhaqi asra chete tan su jof fukati wa bima kuntum tamrahuna ani janga mun jiya fu kayer korta fuka mabi kama kortan fefem de chen ame doke sengo be ala bulu ala ka sengo danu bela jelengo udkhulu abwaaba jahannam ayo amunu ngabara bina kiranno lalimo jiye kono ani ko kabo lagoshi wakata sangadi momo mamun yoro ko qur'ana ra teche dina ko ra teche onga aw de gra sabe ka farfoni di dina lagoshi lawmo akina fo la mea kabine sa wa klen ko mo be ni dongo no fito to qur'ana ka abaku anallah bari baminu temena mir maga ka fo he olu takunde don damay noro tiya kundu ma miro lula olu be muhammad no kelenda jafar yabba imam mahdi alayhi salam alami ngofra ala krafe anu ma nyuma bere jelebe onana fana ikado ka fo muhammad sallallahu alaihi wasallam aleka bato chugo kelen asra kelen imam mahdi alayhi salam amma foi yela mana amma foi faraka onno minu ndabara kulufra nga emme ima ko fo itenorotigi ini ala lesugo nyuma itoke asinga jafarata andon baban nim atwa nim wali bannu olu biga baraka puve baraka kuta qur'anaka man mam da qur'anaka fa wala umul kafiruna ko fo dacc majalati algo kafirudu subhanallah fa bi samat wal mutakabbirina ala ko fenje jugera tabati rocce jugera mi ngira yara boyina utayde ni yara boyina o sigiro jannama kono kaji gudere odu khulaidu abwaba jahannama jannama kono khalidina fi akadu ma kono fa bi saf o kuma fenje jugera maswa sabati wal mutakabbirina mi yara boyina we fasbir aw salama nyama amul ma alakra la degla o kuma ala ko ay sabali de muhammad sallallahu kuma gan jugu ni lagoshiluka na o fana kanyana me kono in lagoshu ani ndogailu o be kase ko sabo fola kare fo kana se awrumo ala ko ay sabali inna wa'dallahi yakun alaka laydu o cheede ala taka laydu che ala ka suma ngala no kainde abato ku njanguru ka fotaw ni ketaw beke abisro kanu mene gure
ala bete watibe kuma ala ka sabali nyuma damo madobe niya me duskun bi sogote abina ko muru turli duskuna ala ko sabala ko fama nuriyannaka ba'da allazi na'iduhum opmana na anye jiralike illa ba'da allazi na'iduhum fama faminu anye minu la idu tawye nyanga tala jama kamino nanyo do ke nyana koye ma binyashi muhammad sallallahu alaihi wasallam e qur'ana kalama ko do islam la ko do e meka alakraka tabulo mi no yara la fo samgal ko e be ko ladge nu be ko ke lago shebe fo se alakra na ka sabo man man numbe o bita wulo mi na ay kira lago shiba alakra tabulo mi o lago shiba o wulo alaka purulla o ko apurni mina kinyana saw na yen jamma kinyana aw natuma fo yana ko wala ma amna Muhammadu fa wala ma mami nin me kay dukun sobi akara amma kay nyana ko na toro ni ifatu fa ilaina yurjauna busay kana ute gone alay diga tola abina fa innal insana la yatgha ar'ahu istaghna na ka fo abulu fara ko ngo fara donna ongo fara ko sika sala o wati de abbe ko kundaw ani kuma kundaw ko nyashi alamo wasra fara yar lata o wati de ala ko fa ilaina yurjauna kuna sai kana ala tro bulu nyongi ngora timere ma gramo ala ka chidewu bitoro o billagoshi mabbe bu fumo wala ka laydu min da mu ye no ye chen blali kenaka o ti chewo yani ka che yani ka da kenaka sabal de besa como suratul fajr la amma ya alako wal fajr na ala bingali kena chilila fajr kena chili o dibi tale dibi ishu o be gweleya ani toro kufo fajr kena chili o be lafiya ani toro wuli kufo o ni makiya tude njigina ala kraka to maka ka fay muhammadu lafiya binan nawo fajr kena mina chidra ne ala ingale sigatola kawa layali ashri tuta no ye sandai o toro o nyani o boli o daitunga o fanani muhammadu inaw yedre wala yalin ashrin bayri min vora la fami vora la soral mi vora na kewo nga fo shutanga temede tuta nyira tanya koy ba shafi ngale shufla wara la dre wal watri o nye shugale nyira warda kwa o shutan sabay o gala santan saba ala kraw kamaga chumandi tlemandi o ma fasbir sabal koy ala mawde sabal de inna wa'da allahi hakun ay ala ledum do tichewo kane hakil baga singa tele ala ka kotoy maga nyina me ya belema selama soro kale sandan sabay mo chumandi tlemandi Muhammad matu Muhammad dugra Muhammad no fe matu ni fo mala kray sallallahu alaihi wasallam hakil sigle ko ngujira la mode kada ga be fole do ay tiga tala Muhammad kana mina ci beleya abina ta toro wuli no fajiri nga wala yali achri
o shutan o dibi ko kada o toro nyini no ya to sandai o shafi ani fla waradra wal watri ani kele o sandan sabai o golano toro ani na kadi muhammadu eno kadra ni ga sahaba ku ga sabali galairu ti chafiu onni o kerakun opma wal layli halbi min gala shuwara la koy ga za yasri otuna basigi ka galeya ikomi shutan sabat folay opma madina nyana maya nono hijra ga katara madina edo ani maga nyana maya mege kelenya de na fana bora dola mi ta dola odu ani maga nyana maya galeya ngoni ando te fanglebe o kama ala ko za yasri oh salamo illa halami ni be ka fo a cheri ora cheri siraw febi ramal dakika abe dusu nguna ledo be dusu bi kashi be kashi ayramo ni mun kuma ko kura ni mun kuma ka bi ga chodi ni kuma de sira koy ngala ko ndu toy akere nyina makinyina ndu toy de ala ka laydu tike minu mine gura ubina dora wala ka arsalna rusulan min qablika muhammad ki ka do anya chide unji ka ko enye mu ka ko muhammad ko anya chide do chidre minhum man qasasna alik akacha anye do borobo e muhammadu ye wa minhum man lam naqsus alik o chide nuna do boromo bu yede o maga fo chide undai ni ye ba ko ne anyaru ka yo la moye onda mashide chide unda do ne ala rata bega choroba no bega noro mina mi me ka fo ya ala fa de ni anye do borobo e do boromo bu ye fm boromo mo hode e bo da fo chodi da ko ngoni anga do fote onda mashide chide unda do ala rako fm yira ku nyama banvolo e ta da fo la ki yira soro chodi wa boromo muhammadi matene nemo وما كان لرسول amma daga ciden shi nera da ciden ci bai an ya ta kwa kana bi ayatin nika bakwai illa fana kara bi izin la ina alaka je oh ikodo kara ci wala ba do ba ha alaka ka ko ngita mun ala ma kata ala ko hey ai de ciden daira bolo ko daga cide akan nani kaba ko shi fana kara ni alaka je فإذا جاء أمر الله نالك يا مرا نو ننا قومي هنغسا وديا بالحق فما كويا بيتغني تشين ده وخسر هنالك المبتلون او يرى سايكادو كافو باترا فم ولا باترا او كانوا باو بالو تيو ولو بي بونه او يرى دلاسا opmana ini chide ra kungai kama fara muhammad mo una tigeta yela sabe anga ye ka ngi yela toy o ina toy ka jigini kitabu ya anga mulo dala kala je ka fa chena ni maboya nde du gulo ka fe awr ba ka ayo de ko ke ala ko ay chide shi matame te daga chide shi kaka ka bago daga fana karane ala ka je woni ko ko nganga ke nera ala bo jendi ni o jendi sa aywa kulo kama setola ke ga chemi nani kangalo ndiga of ma ala bo ka chenda kene kanu ka bako ni
ala kara ka kalande no imam mahdi salam atlela ke bana ina fo antle na corona e doye afanga ko bana duba do ka do bina jamana nu duna jamana kono a abitan ni chamanye de a fo mo fiye bana koroy ta nyo veti ma di tlela alay doge ka jon la jarabi asro angle ka gouvernement o de be andi jamana mara imam mahdi ako a bana ngwela ka sakama a ni ma keme karano lu shuye eni kuna wasro keme wara tara akiranga kuruto kata kulo jugoro ire koy o yasro imam mahdi afo akwala jabu bonim meleka uche obe ka jiri fima do turu ande kuni munjire ko ya bana jugu jiri de turu ta be ma jiri shay fima manda de ako abe tamu mo nye jiri ndurta nya fo ay a cerna ako wa bana jugu ne wulle ni koy ko nama hine anan magari o mimi duskuna kan nyashi ika maramo ibla ka furaw nyini ka bulbali ka sababu do kan nyanga ka furakala bula ka ceri ka jamana dugum so no dugubo la muso ka furaka mola ni afama vaccination mama digo ko masamye fien bana inchi ko masakale de ne ci baye kana muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga nama ka dinana dimi no mala namo dimbora ako wa fa bana jugo injile do de masamnya ci o de ne ci atte ko ala kan magana makalina gouvernement ambi fo iga barany mana kamara hinabila kane wala amadu ma fiye bana tigi ala o de ga cide ni o kangar dame bana nye ko ya te ko ala kam gane mala ma wara furake mama no yitiga done bulo ka tay lagi ashikana fikir ka ashikana vaccination ga wa bina vaccination kera mino bisa kane ga mawtoy ni kisebe dina do ka jabala ikomi muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka dine farate to di ka fo abbe farake setala kisebe islamala ko noma waye koy dino choma bi kamara kono endi dina be be recho be ire chrétien lamo fana be akoy aslamo kamara de na ya soro dina do du kullo ko kisabo kaje bala ko farate iko islam ya ofmana ko do fana ki kamo wono go lamare ngamo mo la ko faabe wa soro ala ko mo gula muhammad hali ika sogono nyine ataku banana ko mene ya soro ni bana mina atamashay na kon ya aka to no nyina obit kiriku janja of ayasigi aka dubi furasisa basam yo latka baya ako wala hon mo ali ka sogono nyine ataku banana katay ni fo muso cheti ni ngalondi ka bodo ka bonyona ala kanu amal mo aya fo chugo ma karate koy bagdana sama kana menu no chamandara kabru kono ahmad yamnu nu tewre imam mahdi bolo ni du bay alikele
wati kelengele bina cido nga nyana maya kono nga moga puma kama ere kasinga wakibi ko bago doga ala ko tigate de mana mina ni yani kata ke ka kenabla pati oh ya tini ngalo ndigi bo nyona sale singa ma bawu ke be ke wala Muhammad bulu bana juguni ne yake kada ka wiya a jongala amma dugo ko ya fode wanye bala uka mo ta ka vaccination ke gomunu me ka ke chena sa be ni kamba ande fiende ko mo wala mo sigatala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka chefole ni oni kodo mega kodo tido ongan masro ala ira jora kasa kay jira gere ti wili la kibi kodo kade odi kangada o kuna jora o kasa opma fa iza ja amrullahi na laka watina qudiyal amru bil haqqi o makribi tigani chayo do wa khatra hunalka mubtiluna mama ta ce kodo ni mangaloda akwai bi dug masarace wa be dug masarace ina shi ba saka favo lamam yalla kika walla kika yoro fana odo ahmadiya a islam ya kungorta kubura ko mo horga ceti gada kanaka aramadum anga de alay afana atafe kamlay kum bakaw kama abi to ga cidum lakana asro je ya mala sakata me hakaka ye kam wala salbu na nyuma biddo ya kewala la nyuma bidiga fotala benni bidda jena fulinga ofma no kra yatis mabli wa kra anyi rude ba nyom va sade nale yo dande mena ofma bi dobla kana ngori ada ka awte bagawni ko ma ke tugo shiden jitumo kadama de yakatni alay Allah ala kali allazi alde mata jala lakum al'anama akoy may yebaka unda awye ala wa aflagoy anyaru nyaciru me chemina na da kata shala akwa ma bagawye ne dio ke awye litarkabu minha akwa may abiyela doka wa minha takuluna yenga damata de kowa amma ye abido sugudu wala ku fiya manafiu tafawara bi aw yabqa nuna onna fa aru ka miri ayru no do sura yere mi mo foyre kami yele ngani sugudu ko fe ala ko nafa wara be ko aw yo do ne rew do kamu nuna mi ota nafa do ubanga baraw ke nafa do de wala tablughu alayha hajatan fi sudurikum mako chamam aw fe ako abiyele bagaw ndiga ko nyana bode aw ma do nyabo ya kadiye huwa bagaw namata de waliha wala alfulki tuhmaluna jikona fana minyoy no tsiga tama akwa mai afana bisiga tama ukati ko minyo hakila nyuma damo abijiru de ko kono ja ko bla jiga ka do kono aw ma da ko ga benamo bele kawo nyata jikono ni aw ketta fewnye anama do aw kadni alay ka fitri ngole masami na be kan vo ni be bakaw na ni be awna kay ni ma fedo karabani fa fedo on zebla ni bulo flani kono wa temara bani imbaga fe be ka ko ba se nani Allah mi sama ango to yanga puma ban nunda ni mi saka karabalte
Yebla itise senanna de. Afabe kwa mitai. Ngala kunyu karaba kadamo. Wajirikum ayati ako mega kani nemo kakabo kumununga nyenema mununga mo fo au yeta kajirala. Fa ayyi ayati llahi tunkirun. Fa ala kan nema jumen ne bisa kunni au bi bo mo bebi. A be jongwala wonata ba ne seme ka ala barkata. Ai armade ni mirib singa ikulle ala kan nema nate. Kani mata shikun itaye de. Kani tashira itsiga to ala barkata bali. Ngane ka tashim mano fafe fo mi mak ere ma mi zoro fo ka miri abo de maka fo ka tida dukulo juwa ta ala barkata. Bai bibne. Aflam yasiru fil ardi ko yala mu sebu kono korwa umata majje kono kayiwa fayanzuru musa o kafle kayfa tukomi kana akbatu lizina min qalum ma minun gon aw nyejje kono yanno olu kallaba kara chogodi o ma minun gon aw nyejje ngono du kulenga kanu aksara minhum wa shadda quwwatan wa asaran fil ardi o mo ki kado ka fo uka chanye wa shaddu quwwatu fa ka bwandai ye o fanga baminu ngumula ye nominu modu kulo koka ko amu nebo de amu nobo annasi ko nobo fama aghna anhum ma kanu yaksubuna no ko bara kulugulem bago no kabago kew ko mato baketa baw shimato ko bisugu kishi kabone alaka promo bemini bi dayudu o nga falamma jatuhum rusuluhum bil bayinati unuka o fanga ba anuka kodama anuka o bara bannu ko tumana menan nakeru umo rusuluhum ka chidewna bil bayinati ni wala wala luye kam yusra de o de benena o kabide farhu bima indahum min al ilmi wa haka bihum ma kanu bihi yastazibuna be chidew njabidi minye o makanyu manye alako farhu yu nisoja fu jama bima indahum min al ilmi don mi mula fanga mi mula ko do mi mula ku ye otakko jamano de ku wasono ye kuma cidew ngara la ko ci fewnya an ala ka dagura me cidew ko kera bu mbara bola wi mbara bo o dagura minu na de ko labana na ukoli o c'est ça des histoires vraiment no che era bison mo jogoti era bitu Allahu akbar wasra donni ko doni fangami mula ujigi yoy wala ko aywa wi mbara bo kiraw ka dagura minu na o de labana kanu minede ربي أخرجني أدخلني مدخل سدين وأخرجني مخرج سدين يدعو ويدرى على محمد الله بو الله دو الله دي أبو مغامونو تكن ناي مغامونو لا أيا نونا مين نانا فلو أدخلني مدخل سدين أدو فرا kajira hola tinga ye minye magayi taisa ma bolim yene wati ko ninu chena sanzegi ko be nyana bora wana na mire kuma
أفلم يسيروا في الأرض وينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم نانيو لجا علي بما لجا ولا كسبة أني ما كرجدا سولا على رأي سبب دامو بي أكوانغا بيين قرانا نمبفو دوغلو بنا نيغو كولي كرايدي كيبنا كنا فو دوغلي كراتي دوغو كمي يورو كجاو يورو بسرونيا نيات سيغا مي يلا نيابوي دي jen lahala cogo dɔ tɛ yen k'o dogo mɛn bi a bɛɛ bila mɛ kɛnɛ kan e ne kan ka kɛrɛkɛ da sola walama ka tɔgɔ di mobili ta ka avion ta ka taa jamana min na ka taa o ko kabako kow lajɛ yen o bɛɛ ja labɛnnen don ka fili ɔ i ma se ka taa nka o yeli a b'i bila Allahu akbar fɔli la dɛ kɔgɔji jugɔra lahalaw bɛ yen min ni Ala ye dɔn di an bi maa mɔ i ɲɛ d'a kan ani k'a fɔ Allahu akbar o si tɛ kɔrɔsi olu minnu kɔnɔ an ye u ka fɛnba dilanlen dɔw n'u ka jɔfɛnbaw nin bɛɛ bɛ yeli kɔnɔna na bi o kumana n'o bɛ yeli e ma se ka hakili sɔrɔ o fɛ o na kɛ kunnakunya baabu ye a tɔgɔ ye dakurunin ye sa dɛ kɔntɛ bi ma tiɲɛ na diɲɛ ma diya cogo o cogo ko dɔ min n'o dira ma hakili min dira ma n'i y'o ta ka diɲɛ yɛrɛ lahalaw lajɛ i bɛ waaju maa dɔ ma magan ye ma se magan dɛ ala kabari minan Muzdalifa ni a bɛɛ b'a ɲɛ kɔrɔ a bɛɛ ye k'a to yan o bɛɛ kɛra mugu sɔn ko heyi kɔrɔna min n'o bɛɛ wolo jiginna Muhamadu kan a ka kɔrɔlenw o tɛ nin a ye minnu fɔ n y'a f'u ye ti kɔrɔ dɛ Muhamadu ye nin bɛɛ de fɔ min y'a fɔ a ti kɔrɔ ni ne fɔra wa an filɛ o tɛ la nin ye o ni nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa bɛɛ la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Muhammadu tiɲɛ na yala ka ci de fara de nin bɛɛ fɔ nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ wa a kɛra koyi adamaden ni a ka sɔrɔ a n'a ka kafa o de b'a to a bɛ tulo kɛ kiraw ka ladilikanw na bi bɛ cogo di minnu kɛra ko a ko dɔnni min kun b'u la o don ani fanga b'u la o de kama u ye kiraw ka kumakanw kɛ nbarabo fɛn ye u y'u nbarabo min na o tila ka n'u minɛ kiraw bi dɔnni ni ɲɛyɛlɛ ani ko dɔ sɛmɛ hakɛ min ma Ala m'o bonya bɛ min bɛɛ kɛra tulonkɛfɛn ye diinɛ ko yɛrɛ ni adamaden dɛsɛra ko la o kumana diinɛ ko de fɔ a ye ka se ka hakili sigi kɔntɛ tiɲɛ tɛ tiɲɛ don Ala m'o sɔsɔ diinɛ m'o sɔsɔ Ala min ka koɲɛ na ko ye dɔnni sɔrɔ i bɛ recherche la i ɲɛ yɛlɛla olu la dɔnnibaa min n'a fɔ ma savants o yɛrɛ ka ɲɛɲiniw ni kalan ani recherche kɔnɔna na
sogo konnana desa bin umo kolokoto ko kina fo faka dula o yoro lo bi fe bebla pew awda ono to tama na ada ko batro wadi kungulo seme sira dala fo fa beni ga dola bebla pew o desa la halaina ha a jole wala ma sigile nogo mi minata pau ala bi feno jira lati aka nyini tamini a yesan jamanga fofo be ni kadwala ibay ala bi feno bla nyekoro fem bla nyekoro absin aka nyini ta famute o ayabe giringa wulisa wasro kungolo la fiara o ko la hala min jira lala wala man nyina sugo min gara la ibaya bode ta kasinga ka barakati no akara chori qul afo wallahu ahad iya ala mo lago shi ko so de zuara ala bi kuma be badi nyayita so de zuara so de zuara akara chori red desele akara di tana na enye kroka jenge ka fam jira la jindu kono ni na dawlo ke chodula ka fanga sna ke fama to ekla jindu huwa aku ale ya ala min nangari yebe de ale nyani mu konde kungul seme de sera kaba wap mina dwila koy febebla o bana mi mo yebe de ko ala ko tete o mo sakele de nyira ila huwa afa ko ale ale jeni Allahu ala kale ndu ahadu iko dine momo ko ulu ye malangulu chete ko kasro ka foki baraka ma ire desera ko mana chide mingo ala ni wa ala nyira la ego atati ga ire desera wala kale de ideme huwa Allahu ahad ta ci ko te kada wa nyanyi ni ke baba beka la halani ubi desere kolokoto kada ka deme ko le semaine la onni alaka demete i wayu na nyona ya bara tsika foi keble op mana abina fo i bana fe manumulo i yere kono gone wayna na tade alama de bi munumunu kan bi ala korode waylayna turjauna inna ila rabbika rujaa ya madu ala bi mine ere ta samvanya ere man gobe nyini ko blaje kono kira karta min ngalundiga no ko ala mana be ko te no kwa ko ayin njira la ko te che ere bi ni zoro do mi o ma kono ni minana adablo kata ya glo borom ala ma min njira lat na ma min ma ti mino no kade o kamo ça va ashiti teme ape mine ko mi ma dina ko ngalundiga kada ana mande kan nyanyini ni abiso yoro de la misia ka kulu seme dande bola na temeno ka fa de la fangene nga bi kulshibla opmo nyanyini baba shite fa ka tono ala ni nyono jirala aya fo anaka na fo o ngati do ala la opmo ebi poro ka fo ale mi nyoyi de abe ala kale ni yemi ngalo diga ya be kay sona mo yebe ala kale ni do ala te flay ramade hina bala na ya nyegwa ko jugu iba mina nyesma damo ko bana ma ke chugo iba abe aramadu nye ko jama ko fa ala rabina afuran no ya aramadu nye abe farala dira ivana la hala beti
falamma ra'u basana ay komi kiraw ayolu ngalo diga sa mana ajigi dangu feminunga atwade ay kiraw ngene femina olna ko ligaba falamma ra'u basana ukele kane alaka la jaba kumbole kiraw ngal diga la de usumo de o ko donnu kasse qalu amanna billahi wahdahu azana ala keleynimo on lemenna ala keleyna wa gafarna bima kunna bihi mushrikina an ye feminun da ku ke ala ye ko ni ala kenye bi anga friyamo la de ala ko odo falam yakun yanfamu imanuhum okmana olu kallimaniya ma kaya kan nafa nyau ye do de odo lamma ra'u basana kelen ngoro ko kanga nyanga tay koni sunnatullahi lati kad khalat fi ibadihi wa ala kan tasirai ala kan illa dai ako ikado ka fo aka jong la nyala ka tabulo de abisa aka khasira hunalika almubtiluna yarduna ko khasira hunalika kafiruna ye kafiruna do yumubtiluna naka dazo anaka la kuta tamana ke ka ladilika ayo ke tlunge fe aji da ka donu na ka sengolo ko mana na la kala jaba ko abina mine aw ko donni akase o tika fo nyawdo no yani ka so do dimo arama de kanga sega ko ka femba to segin gobi golea ami sega ka e je kan negani mi nambe nyabola yami masiri arama de nyakoro tiki yara bakoro unnata to duna tsukuna kaba fa ay ba fo bi koflep mami asrof watisira كان قشي قبومو اللي فات المسيل الخامس أيام مكاكورو أيام سبني كين جمانا بانوس تبابي منوني ni jeen dayru sama baw dobi ye a wele shechama ko parlement wala européen ta Amérique maison blanche la oh ay ladil ka mindi kadi ubamme ngawti baraka ga kafu ya ya chugodo ye tarikhu no iswari ko minu mikega o sebene yenda ruso ni dabaw labi ngana ma chugodo fima be sebe atola de daga be tala buluminga out siga be sabati je kono bli daga aka sharia badiya para nyonya bebe ganda fando fe adama dini hinetake obi do chugodi aw kan nafa kamo ma bachama aw bo ni bo pia fo aw kan nafa koni obi soro chugo handi ma ba woni bora ako madama aw ka layini de wa mira wa be ka para kete yemau kabinu keme ka koroshu ka fo fu be ka fo ofma aw ka nation sini o tsika da he je kono daga ladiliya tala amma ladiliya ta chugo na kan nafa kon nana o bisin ladiliya bla
na de temenate o kuma do dola isarabna ko jugu sebe aw tola koray abira ga sobe ka jedo halaki do kono wa to ta bo halaki la de ni ladil kami ni ubi khalfa era wele kwa kana do fowi munyato yale wele o fana kanga ika o tashi ko bay arab jamana bawbe almambe bawbe muna uma olu do wele o manalo bakewu o wa koro shiri yaye anyewere afomi mo jama islami ahmadiyya ke jamana keme fulani ko ka jamana keme fulani ko ina jamana shi masoro ka fo a elo do wilanve ko ahmadiyya kara sababu ye asoro san keme temena luka ube ko be kalamo kuna tabe lama jamana to minungo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ahmadiyya nu fana kuma ka ka tabbemliani wati do marfa kungani fonyonya amboye a jamana to nuna lama jamana una kamuna ahmada jama kulu o yona tei kele on yoru miniye donni organisation atoka ko twari ka masiri ka chenyeka ya bawwele ka ko buluda kanyeka na pan ambo kede ka an o jama la jera ba fe na kera ko kana tigu tuwa general fo ko ka fa be fe ko yera na tabe ni ka baraba rapport mina mabe abi soro de doye do butel ci ñoo na fe wala ma do fe ka murtiro wala ma do mena ko a chama yere tlikele ko na ya konga jama islami ahmadiyya ka ñoo la jere bambi ga sa kono ikle sababi kala yalla je faksi ratay ko kew yere dama elati etla kana europe jumana yere la fana angleterre fama kono ma wabi nani wabi oro kata nyonzoro katle sabake ka dumini ke nyove ka wuli nyove ko kata tle sababa mani mam kele ko mamme anye daha ani kolashili manu la kata mabe ubina rapport ubina fu halka ma fly jole ma ko moye mate kamuru bo nyobe wala maka do buteli ci kabi nyon sako ko yang gono gwa la ilaha illa muhammadu rasulullah o yechen ka itne be to ta korode gautai daha ani kanumi mbe ani nyonje koni suya bike o kore mi muhammad ye flyewa flate aw kuma na aw keme ka muhammad nga tabulu nyuma unde tanu ni tabulu jugu ye anyi wele amana lokoy yana bu batigu be dunu ba baw be am be kala halado ka ahmad jamakulu nyema tamana ko flan ko a nyonyo bi ka bela wo eretam mike angleterre amma koloshi mimike america ma yorobe a bebi allaba ni dahani kilinya ka folli nyoma kata on yoro mi ko ti antise ka kefiu antise ka nyona ke o makanu ani kilinya mi ni obi teme ani nyonje foka ta tle sabai ba
muso ni muso tigɛ cɛ ni cɛ ti kɛlɛ aw ka muhamadu in ka ɲi dɛ kɛlɛdarabu ka muhamadu a bɛ n'a fɔ o bɛ kɛlɛ dɔn alifa ko ma ko a bɛ muhamadu kelen muhamadu yɛrɛ de nana larabu ka ɲɔgɔn faa ban n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ ye o y'u kelen ka kɔrɔlen daminɛ o ma ye muhamadu la muhamadu ye daha muhamadu de ye kisi muhamadu don ahmadiyya o ye alakira muhamadu ka baaraden kofɔlen ye min mina alakira yɛrɛ ɲɛnafin bɔ mɔgɔw la dugukolo kan o tuma n'aw ye nin kɔlɔsi anw ka ɲɔ lajɛyɔrɔ la n'an ka taabolo la o ye ala ka fɔlen de ye n ko sɔn ka muhamadu ɲɛ ɲuman jira diɲɛ na kokura a bɛ muhamadu kelen wa nin bɛ kɛ ni min ye nin ye laadiriya de ye ka i yɛrɛ ka hɛrɛ o don bɔgɔ la mugu sɔn maa wɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ maa maa n'e tɛ se o la e tɛ se ka daha sabati diɲɛ kɔnɔ o muhamadu y'o de kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan aw de ko a ka hɛrɛ a ka nɔgɔ bɛ yɔrɔ min an ni maa ba kelen ni bɛ bɔ a kɛra cogo di a ka tɔn in kɔni tɔn in ma nasɔn jini nka ayi aw tɛ se ka daha sabati fɔ laadira min bɛ muhamadu dusukun na n'a ye wale kanu ye f'o ka kɛ wa aw de tɛ se k'o kɛ ka d'a kan ayiru ka fɛn dɔ bɛ yen ko veto jamanaba nin ko o ka o dɔn o ko wa tigɛ ten an ma ban wa o tuma tɔgɔ duman b'a la nka a tɛ se ka wale ɲuman kɛ kuranu siran bi naani na ale jɔra nin yɔrɔ in na bi naani ni kelen na n'a fɔ ma hamim sajida kuranu siran bi naani ani kelen na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أمتغين على فكبو الشيطان الترمو بسم الله أمدمني كني على تغي على بدوني تمشيمي الرحمن وياك ترونغرا مساي تروبا نيما ترونغرا كاتريكرا إكا باران نوتي إكا دو نوتي كاتريكرا فساي الرحيم تفرو باي ويكرنغرالي نgadakuriya kelena jebe ala kan mangu tuba flying ode dame kena ka jeng kono kosobe jembe aki munmun ne kono jara jeng ben ngono ma jeng ben ngono nema bam no lu turu langoro amaki tugo tugo ami damene ke no de ye salamay masalita salamay bismillahir rahmanir rahim anyo fo am taga saka ala nema min turu angoro anga bara shit se kata note ima bara ke du kuloka kule ala ka turu ngoro de eba ke ni nyami ala yo de dimo tuna ke bolomi ya abbe alata aya turi koro ima fo idala makaya ki o de rahmaniyatu o ma adama de ka bara foy damne fa ka sura ibe ka kene ala ka rahmati o mana damo tay jongwala amba fo andala ka bedi ba kede bismillahir rahmanir rahim arrahimi no nema krangere na ya sura ika bara ngona na famia krangere ndimo masay be wadi domo o fana mingira masay o de dimo de ika jeni ka wuli ka biri konnana yi kerengere noye o kuma jebe ni nema ba fly ne kono nema mi na bola ngato beje do fado ma note nema minu ni dijanu washibi na noye ala ko afla be netay amin ha o hamdu tanu masa mim o majidi buya masa masa indan ne do buya masa indai
tanzilun Qur'anen jigini minar rahmani ya turungro masaka jigini do arrahimi ne makarangle masa oka jigini do ne ma mino turu me bekoro ambe ka kaula wa rahmiya di ako wa nyum hono fana kerengere ni cidiya inde nya kerengere na ma do rote ajariyo nya kerengere ma je nya kerengere na nya beje nya manu no be kitabun ni gafe fussilat ayatu a ayaw wala ledo qur'anan wa aya kelengele kalan jamo mba kono arabiyan mini afravasiya ledo li qaumin mago yala muna munu mbado aya jira ka fo arabi ni afo kanwala fotoworla arabu kan ko yoro kella arabi kore a wala ledo kama wala kalebo nanga ko moye minu mbado bashiran ikado nusijal kebado fanaha wa naziran wa sodral kebado aflabe ide yode muhammad yode fa'arada aktharuhum gonata be ko mawla sa chamambe oliyu jenga wala fahum la yasmauna of makuti menige fatoge mena ka mana akana la mede chama fra muhammad sallallahu alaihi wasallam maganga ufe wali umado mo foka mo blaka yala no fe ada kani udah kuzara ala krap mi yala ugi mau lu sigi mea abita ala ka chila se ere kama korobau tu kema kama mamun da ko ala je ibae no yai ka fa ko kon be kan mo lo bisingi tama kana ko anga ko le aseme yawa aruba ko lamani sebe ni sebe ko do of muna suranje ma no fe bado wili mala ta bo mo ko de ala krabitime kata yoro gore ulba fo amanga na chena dewa ai ande ga pumai kado akakan ni sebe ko do of muna suranje ma no fe sa ba unya fawde aborauna ay tem na yere ala krabi flel ke ko graka alla je minu nyoro kaja o manu na odugu manu na bo laja bita foy ata laka chil sel damne o mo beni ka hakli do yoro soro ibaye mango kema ka mamunu mla kuga akola shi ibaye makarba do singa nate cheni zira ko gra ayde wanne ngu kadi jowde kema ka problem ko tabo mo krode kuna muga sujula bi dawdu tabo olu bi kaba ko ya akira ci godi amanga na koy ken mangana awde baro ko to ngom dedu bon wato pumadde mo foya de aka dojo tanga benno jama kara la atara ba ka ci gumi mora aw minu aw maso minu mina nuna muga sujo ngomba folu fana abada faran aktarhum fam la yasmauna ko mawla sama so chama nyu kodo tilmen ga fiu o manga ku tame woti so moka lame qalu qulubuna fi akinnatin ma taduna ilayhi go aun duskun manabo dalawala ko datugu fenge me kaundus kun datugu ko boy ka man nu menimo imam angule ka dafa ay o fi azan na wakrun ruba on dulo ko ne ka pay di dan dulo fe o be na be ne ka hijabun way nyebe de ande kana kelinga koy hijabu be on neche on me jemi ngona to kono e be foto ajende kono nyam goy
وبيننا وبينك حجاب بان نيونجي فعمل إننا عاملون كي كسر في هم بنا بتوان كسر في كي تاكي أمر من تاكي قل إنما أنا بشر مثلكم أفو يهي تشندو ne farkolo tigi de aw nyona farkolo tigi ako chende nga mime de yuha ilayya ako wahyu de baka kanaka annama ka fo chena ilahukum aw dabama kanga tetru masami ilahun wahidun e kelem bewde de kanga tetru masami bu yan kan ko mo e kelem bewde fastaqimu lahu fastaqimu ilayhi ayat le kataw masanyor la wastaghfiru aka ya fanyi nafe ya fa masadu ko jugo shite ni ala to yafa ma jugo shite ni ala to yafa ashati fe jume yala emye wolenge emye ma jugo fo emye ngana jugo inda emye dabal jugo nge inni misara ka ya fanyi ala fe wa aka kata jugo mo men ga chaya ngane mi waye alai aya ya fanyi ni ngamami do faraka rangafo ako ala ako kelema ngala ide wa waylun of mabnabe lil mushrikina flan ngafo ide alladhina la yutuna zakata hum bil akhirati hum kafiruna minum may ubulota abada otidi alamo muso kaga kadine bara olu yoro tigila mo bila ko kiyama ko ay danda kiyama ko nyer la ko bang nay ciow imami nge je ko na bana la hara ko tecce ku joro innal ladzina amanu kadu ma'amul limana wa amilu salihati ka wala nyonge lahum ajrun tarabu li ghayru mamnunin min nati ko tige limaniya babu kalimaniya fena inyatala ibulu tiga mukala itlota mangana bara dodo koy imena jo hinabe alala oy nyatala itlota la itsiga magala yoroira tala wa amil solahati olli mena yvana kunga katlaka o fenye bali mugatega la itlota mangana o yepma minu vo ko wale kabeni ukal laini afo de mo salihatu ako ka chugomi ani yoromi ani mami ode bato para bi ke salihatu nyumaye na ya watije ataka ke nyumaye de to baje akadaraja je na ya mafana ja yoroche abeti akanga ke chugomi na yo fana je albi abina mado kwa kanga ke yoro mina chogo mina mamina odi bi bara ka dafali nyajira kuni mami ngoni yakete lahum ajrun sarabu ya ghayr mumnin ko tigata mina fiu kore o bara o sara ne alabulu ndo ko tige ati ban fiu misriye tali wele yoroy ganena sele wele misri la amma ke ap mafe anni ka jara ka ke ganye fa ay misri wele la jere koni akungulo wulinde telefona ma tu folo koy 10 wata na misri wele muno ye foto ya de maka tayla kadaka misri wele misri yere la de akira kero la wo yere kaka di anyana koy amaka mafe ay mai iga konyumai lebu ya soro famiye kuye mo buga sani fere huwa wala ega ta misri wele ba fa foto koy ata foto koy yanda misri kadaka amake akero la anni ka jaranga amaka kero la iflaga lebu soro
o to yi a ka kɛyɔrɔ la wa a kɛra kuma fɛ nka ma ka kɛcogo la i b'a mɔgɔ b'a fɔ a ye misiriwaya lajɛ bi dɛ kɔni a kɛ n tɛ ka fɛn dɔ ta Allahu akbar la ilaha illallah ayi dɛ fa y'a lajɛ kosɛbɛ han ka d'a kan e ma k'a kɛcogo la o kama wale ɲuman sɔlihatu sɔlihu kɔni lahalaya saba o ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la o kɔni tɛ a bɛ kɛ tɔgɔ jɛ ye bɛɛ ko waati banna kuranɛ sulan 41 na ale aya sekina dɔ kɛra ale de la ini ghairu mamnuni kuma kan ka k'ale ka dɔɔni an bɛ hakili jigi kɛ an ka wajulikɛlaw minnu ye imam mahdi ka sɔrɔsiya duloki don k'a sabara don minnu jɛnsɛnlen don mali kɔnɔ yɔrɔw la an ka foli bɛ bɛɛ ye a ye zakatul fitiri o kuma sera mugu sɔ a bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn ka aw fɛ k'a di a ka dugu la sigiyɔrɔ la a kan ka di maa minnu ma nka n'aw ma kɛ ɲɔgɔn ka joona n'a mana di aw ma joona aw tɛ se k'o kɛ dɛ ma an ka foli bɛ lasilikɛla bɛɛ lajɛlen ye n'a fɔ missionnaire ka taa fɔ kayo ani hafiz jigana jɛma dawud kulubali ibrahim kulubali ni mamuru to an ka foli b'a ye a ye kɛrɛnkɛrɛnyana an bɛ ba fo ale ka kala tuma min ale de ye kunkolo don ɲɛmaaya kɔrɔ k'a sɔrɔ INPS misiri alimami don a ma foyi lajɛ a dogon tɛ kayi kɔnɔ an b'a fo n'an bɔra jɛma ka jigin kana an bɛna jijeni Seku Tarawele Isaka Bayele ani komisari ɲɛma an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a k'a kɛ i sago la a tɔgɔ ye di i seko damajira la n'an bɔra yen an bɛ kita fo kɔkɛ na n'a ka cɛ an ka foli b'a ye Tukoro Kadiri Tarawele Kadiri Karakɔ Yosi an ka foli b'aw ye n'a ka missionnaire régional bɛɛ b'a ka baara kɛ seko damajira la aw de imam mahdi ka sɔrɔsiw ye bɛɛ ta ye seko damajira ye dɔnni ma se yɔrɔ min fanga ma se yɔrɔ min alaɲɛsiraya ma se yɔrɔ min i tɛ se k'a kɛ ka se dɛ an bɛɛ b'a kɛ ka dan an ka alaɲɛsiraya damajira dɔnni damajira fanga damajira bɛɛ da y'o de ye foli b'a ye nin sunkaloba in na arajo bɛ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnyana olu techniciens olu b'u ye bɛɛ ka kumaw lase Kulukɔrɔ bɔlɔnkɛra kɔ ye an ye Segu Idris Kulubali ani a ka Musan Sar an ka foli b'aw ye Kucala Abrar Hamza tɛ Kucala sa wa Hamza Tarawele an ka foli b'a ye aw ni jadi aw de imam mahdi ka sɔrɔsiya sabara don k'a duloki don ala y'an dɛmɛbaa ye kɔntɛ an ko man di diɲɛ ye n'o bɔra an ban ka taa fo Mopti Ketakani ale ye président ye docteur don an ka foli b'a ye Tore e de bɛ yen sisan an ka duwawu bɛ yen président fɔlɔ n'o ye Cero ye an ka foli b'a ye aw ni jadi a seko damajira don san Alifa Karakɔ ani Yakubu Kulubali Seydou Tarawele Male Keni fana bɛ yen Male
anga foli ba bele jele aw ni jadi foli ba radio technicien namura amita tigaso aw ni jadi Muhammad Kone Madlamin Konate anga foli ba aw naka Bilal aw ka foli be ana radio technicien aw ni jadi sungalo bayina mamru ka foli be fana namura mitami wala njawa dabere be Reza Jallo aka foli be Umar Fane Amadou Fane Amada Jatigi aka foli be ambana kolokani Adam Sugebe Habza Adam Suge anga foli baye ani jadi anna to banjo chore bugu tola awni jadi maru jara alaga hinana ay barakade babli mugu honi alaga hinana ay bara minna mene wa dinga sigira nona dinga nye bara tanya fede ba jara akulu bakari akeme ki sida fasi nona anni senoma fatabo ka fabe akata korofa fana be akata hijra anga foli be bele jele Abdullahi president anga foli be ya Allah albe alaka hina tabaina alaka darosma ay dewnto kiti wa ay jenyonto nyono Abdullahi Bayole ale baby wala halaw kamo kanga baram minge diga kafe ko sebe konte ale siga so baram minge akele halbi yorobe madala siga so wonu ko mawli tigi an mulo tigi ko sira wala ye moto bule kata yorom nuna ku sira ga sabbe la falo ambore kana buguni ay baro fana kay Abdullahi Bayole buguni sisa dumiya Muhammad dumiya be ani aka president ani presidente anga foli ba bele jele ani radio technicien eta keni luka president mi vatura president fla muso fatura muso ta fatura matura president no jakte fana fatura anga do buye e bam yaka na folo di aswan la Kennedy folo di ko kam sri joala trawre ke du kam torore ba anga foli be albi alaka no yake ambana roj menguna gashi soro mango kasro be ko bangono kati bangoro ya kati tagira kulubali be anga foli baye ane radio technicien ani jadi anaka president Wakar Traoré babi abe bugni fe albe siruba ni jara ani jadi ani atoka di katifana fola ale fana ka foli bi foy anaka ba flabela Senegal Ibrahim Ouattara Ibrahim Ouattara ani jadi amman yana shiko ka fo yorobe be ni annama somo ila kasela Abdurrahman Sanugo wa ni man nyamo misanga gashi soro koy Abdurrahman Sanugo ani jadi chando dre ani jadi abina fo da magara chamana obama re ko yasa Alasan Kere ani Dod Bangura Tangara be Tangara ken Abdul Wahab Tangara anga fulbi mai Dod Bangura koni anga fulbe ana mamru jijalim baw wana talakan anga fulba inshallah ala ka hine lubalila ala ka hina malela yawta menay no boray ngo bo makoya Muhammad Kulubali Musabugu Alasan Kere ani rojme akila o ka ba mo tawde
eh sama gara la sade akon daba ku ya anga fulla sa bemo inshallah ni ngara mingo ka ya famu inshallah taala jazakumullah eh ko kana mo